Aw bisimila o ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min na walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoni an dun kan kelen pe don. Saudiya jamana Emirat Arab Unis a ye dɛmɛ lase Gabriel Touré ani congé dɔgɔtɔrɔso ma ni baarakɛminɛn dɔw dili ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛ in yɛrɛ sera ka daɲɛnɛmaya u tɛmɛna n'u ka adamadenya dɛmɛtɔn kurasanw ni de ka sira ye walasa ka se ka dili in kɛnɛ sigi sen kan. Dili in yɛrɛ kɛnɛ daɲɛnɛmayara dɔgɔtɔrɔso fila ninnu kɔnɔna na ka bɛn arabadon ma. O de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na caman bɛna fara kunnafoni minnu kan Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛ kun kan k'o lase aw ma ni kibaruya in senfɛ. A y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waliɲuman dɔn o bɛ ka taa aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma. Seyntu Saveur ale ni Mali lujuratɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Fédération Malienne des Associations des Personnes Handicapées olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye baara dɔ sigi sen kan baara min ni u ka tɔgɔ da ko Equal World a laɲini yɛrɛ fanba ye fɛn min ye ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya don Mali jamana ma ɲɛmaaw ma cogoya min na bɛnkan sɛbɛn min ni o bɛ lujuratɔw kun kan u ka se ka hakɛw ani u ka se k'u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen la tɔpɔtɔ k'a lapasa o baara bolodalen o teliyali a bi o de ko fɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ sigira sen kan ka bɛn alamisa donni ma juillet kalo tile 25 Bibliothèque nationale kɔnɔ. Amadu Kamara ani a ka jatala Samba Traoré olu de kɛra baara in seere Sherifila Jabara ni so tɔgɔ la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Nin dɔni kawriyali kɛnɛ in ni ala bɛnna ni Tic Saveur maaw ka hakilina ɲuman ye anu dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Fédération Malienne des Associations des Personnes Handicapées bakuruba la FEMAP walasa ka kunkan gosi ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw baɲumankɛ tɔn ani buna hadamadenya lafasabagaw ma u ka wuli u ka sariya kisɛ min taara maa lujuratɔw tɔgɔ la yaasa u bɛ se ka taa ka don ba la ni ka sanga ni maa lujuratɔw u ka hakɛw dafali ye. Activité mina bi o ye donye o lujurutɔw ani site server n'o ye jɛkulu ye o bi lujurutɔw dɛmɛ kosɛbɛ ko gouvernement ye loi min ta ka lujurutɔw ka hakɛ dɔn u ye n'o o loi ye la loi 2018-027 du 12 juin 2018 quota ministre ka adopté Assemblée nationale fana y'a ka yamaruya di président ka tila k'a fɔ ka promulguer le 12 juin o ye a yamaruya ba bɛɛ o loi a nana cogo di lujurutɔw ye u fanga di ɲɔgɔn ma kabini 2018 la pour que loi in ka se ka bɔ an y'an fanga di ɲɔgɔn ma 2000 ministère caman y'a essayé k'a kɛ nka ala y'a kɛ 2018 de la ministère de la solidarité et de l'action humanitaire o ni personnes handicapées ka dɛmɛbaga caman ni handicap international b'o la voice b'o la Site Saveur b'o la u bɛɛ ye dɛmɛ de kɛ pour que ka campagne de sensibilisation kɛ ka plaidoyer kɛ pour que loi in ka se ka voter loi in votera ni campagne kɛrɛnkɛrɛnnen ni a laɲinina Tic Saveur maaw fɛ a nafa bonya kama u y'a kanu ka wele bila maaw ma dabi don maa lujuratɔw ka lahalaya la k'u bɛɛ lajɛlen sigi kɛnɛ kelen kan u ka hakilinaw falen yaasa fɛrɛ ani dabali bɛ se ka sɔrɔ ka maa lujuratɔw ka sanga ni buna hadamadenya o hakɛw dafali matarafali ko ɲuman ye u ni buna hadamadenw bɛɛ lajɛlen ka damakaɲa an ka jamanaw kɔnɔna na. A bɛ tali kɛ mun kan aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ anw ni mɔgɔ lujuratɔw de bɛ baara kɛ donc association fɛn fɛn ɲɛsinnen bɛ ka lujuratɔw la taɲɛ an n'olu association bɛ jɛ ka baara kɛ walasa ka se k'u dɛmɛ u bɛ se ka participer cogo min na jamana développement na donc bi sɔgɔmana in na an n'u loi dɔ votera ça c'est la loi de la protection des personnes handicapées donc an nana bi sɔgɔmana in na walasa o loi in ka se ka gouvernement wele ka gouvernement encourager an yɛrɛ y'a senti k'a fɔ gouvernement bɛ ka ko caman kɛla la ka ban
mais k'u encourager walasa loi in application ka daminɛ a laɲini ye o de ye sisan nɔ parce que loi mun votera sisan nɔ n'a appliquera ni a appliquera jamana kɔnɔ a b'a to lujuratɔw bɛ u ka ko caman bɛ yen nɔ mun kun ye fiɲɛ ye u ka kow la u bɛ sabati. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Chief Saveur a ka nin dɔnnika wɛrɛli kɛnɛ ni nin kunkangosi kɛnɛ in a kun ti dɔwɛrɛ ye yasa k'a yira maaw la k'u ka dɛmɛ bɛɛ ka ɲɛsin maa lujuratɔw ma su ani tile Mali kɔnɔ ani diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen na ni ka sɔrɔ ka wele bila Mali gouvernement ani diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies u bɛɛ lajɛlen ka nin waleya ninnu fara u taabolo kan baw u ka fɔ la ko maa lujuratɔw ko 100 sarada o 100 sarada ko olu ye maa sigiyɔrɔ 15 diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa a man kan u ka kɛ kɛrɛfɛmaa ye. Émirats Arabes Unis ka tɛmɛ Croissant Rouge fɛ u ye dɛmɛ lase dɔgɔtɔrɔso Gabriel Touré ani Point G dɔgɔtɔrɔso ma ni baarakɛminɛ dɔw dili furakɛli kɛminɛw a dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn arabadon juillet kalo tile 24 ma dɔgɔtɔrɔso fila ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mariétou Diallo ani a ka jatala Seydou Ɲare u ka wulikajɔ sera ka minnu se an ma an ka jɛyango sɔrɔlenw lajɛ. Bolona kun bilala bɛnkan sɛbɛn min na an ka jamana kɛnɛyako minisiriso ani Émirats Arabes Unis cɛ o bɛnkan sɛbɛn kumakan waleyala bi an ka jamana kɔnɔ. Hôpital Gabriel Touré ale sɛgɛsɛgɛli kɛyɔrɔ n'an b'a fɔ a ma ko laboratoire Émirats Arabes Unis mɔgɔw u y'o la kurakuraya a mako bɛ minɛ minnu na ni ka olu bila kɔnɔ a wari kasabi bi t'i jɔ $105 bɔɲɔgɔnko la. An kɔni nisɔndiyalen don fo ka a dɛmɛ tɛmɛ bi parce que laboratoire min b'an bolo yan an bɛ k'a fɔ nin de ma ko renforcement du plateau technique parce que laboratoire nin tun jɔra ka kalo damadɔ kɛ donc ni minɛn minnu nana a minɛn ninnu b'an permettre ka banaw de fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ bana jumɛn bɛ an ka banabaatɔ minnu bɛ na consultation na yan donc o de b'olu ka furakɛli nɔgɔya n'a ma dɔn bana min b'u la laboratoire de b'o o baara kɛ yan donc ni kɔni ye wale min diyara n ye kosɛbɛ nin b'a yira k'a fɔ an ka jamana fila Mali ani Émirats Arabes Unis an bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo sa parce que u bɛ ka fɛn caman bolo da jamana in kɔnɔ baara cɛɲuman don mais an y'a ɲini u fɛ fana k'a fɔ pour que laboratoire nin bɛ se ka kɛ laboratoire de 3e référence yɛrɛ ye parce que Gabriel Touré hôpital ba de ni minɛn ninnu kɔfɛ an mago bɛ minɛn wɛrɛw la. Émirats Arabes Unis u nana matériel d'an ma o matériel ninnu fɔlɔfɔlɔ appareil an b'a fɔ min ye appareil de biochimie. Appareil de biochimie o ye appareil min ye a bɛ bana caman de sɛgɛsɛgɛ i n'a fɔ ni diabète bɛ mɔgɔw la i n'a fɔ rein dimi bɛ mɔgɔw la i n'a fɔ ni dusukundimi bɛ mɔgɔw la o analyse camanba bɛ yen olu bɛ se ka kɛ o appareil la o ye appareil wɛrɛ d'an ma an b'a fɔ min ye appareil d'hématologie o ye ka joli sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni joli niveau ka ɲi et puis ani jolikisɛ minnu bɛ n'olu ka ɲi. Et puis, oui, appareil wɛrɛ an b'a fɔ min ye hémoglobinomètre. Oui, appareil min ye a b'a to pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ni banabaatɔ kan ka opérer pour que k'a dɔn k'a fɔ est-ce que a disposition kan ka t'a la ou bien ni disposition man ka t'a la. U ye an ka bâtiment fana rénover parce que an ka bâtiment fana kun sɛgɛnna ni san nana ji kun bɛ don kan. Et puis fɛn caman an ka climatiseur kun man ɲi an ka courant fana kun bɛ sauter kuma bɛɛ donc u y'olu bɛɛ falen k'an ka climatiseur falen ani matériel misɛnnin caman de d'an ma minnu b'a to an bɛ se ka baara ɲɛnama kɛ u ye fɛn wɛrɛ réactif ani consommable d'an ma parce que an ka laboratoire kun jɔra an ye kalo dama dɔ kɛ laboratoire jɔra donc u ye réactif ni consommable d'an ma pour que an ka se ka baara daminɛ bi bi na min bɛ k'a fɔ banabaatɔ ye c'est que an bɛ yɔrɔ min na bi an ka laboratoire Gabriel Touré la an ka laboratoire bɛ niveau la a ka ɲi a bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la et puis an b'a fɔ min ye mɔgɔw bɛ kuma dɔw fɔ k'a fɔ Gabriel Touré ko fɛn minnu bɛ k'a la o man ɲi o tɛ tiɲɛ ye Gabriel Touré o ye Mali hôpital ba ye mɔgɔ minnu bɛ yan olu qualifielen don u bɛ se baara la u ye kalan kɛ yɔrɔ caman na. Gabriel Touré tɛmɛnen kɔfɛ u y'u kunda Point G kan ɲɛ u bisimilala directeur général fɛ urgence kɔnɔna u ye baarakɛminɛ caman bila ka na ye ka tila ka jibondo dɔ sen min bɛ jiko nɔgɔya Point G dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Nisɔndiyalen don parce que an ye matériel kura sɔrɔ an ka urgence an ye liw caman sɔrɔ
an ye baarakɛminɛw dɔ fana sɔrɔ mun b'an permettre ka maladiw furakɛ ka ɲɛ an ye château dɔ fana sɔrɔ pour que jiko gɛlɛya mun bɛ Pongi pour que dɔ ka bɔ la donc vraiment an bɛ ninnu barika da émiratiw de don président de la république taru ka jamana na président de la république ye gɛlɛya dɔ f'u ye bon u sɔnna k'an dɛmɛ problème caman bɛ hôpital na dusukun furakɛ yɔrɔ bon problème caman b'o la minan bɛrɛ t'an bolo so mun bɛ ka jɔ fana so fana ma ban dialyse fana problème dama dɔ bɛ yen machine ko dɛsɛ b'an na donc an b'o lettre sɛbɛn ka c'u ma k'a lajɛ n'u sera k'an dɛmɛ cogo min. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baarakɛminɛ ninnu bɛna kɛ sababu ye ni ka caman bɔ banabatɔw ka degun na k'a sabu kɛ u mago bɛ minɛ minnu na k'u ka banaw furakɛ o minɛ ninnu caman bɛ Mali kɔnɔ sisan. Mali tungarankew ka lapasajɛkulu min ni o bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a ɲɛmayaso ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan k'a ɲɛnamaya ka bɛn ni alamisa don kunnafonidilaw olu tɔgɔla soba kɔnɔna na Bamako a laɲini yɛrɛ kun ye fɛn min ye ka se ka diɲɛma kunnafoniya u ka tɔn yɛrɛ sigi cogo a sigira kun min kama ani u ka baaraw laɲini kan Tata Ture ani Dramane Maleshery fila jabarani so tɔgɔla olu de kɛra baara in seere u y'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni kunnafonidi kɛnɛ min sigilen filɛ ni Haut Conseil des Maliens de l'extérieur fɛ ni kunnafonidilaw ye a laɲiniw bɛ tali kɛ ka Mali jamanadenw kunnafoni ani k'u lafaamuya nin tɔn yɛrɛ sigi kun na ale min sigi kun kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali jamanaden minnu bɛ kɔ kan olu lafasali kama ani k'u damaga Mali jamanadenw ka lahalayaw la jamana minnu ni gɛlɛyaw bɛ yen an bɛ donni min na iko bi. Sigi kun bi sigili a laɲini de ye an ka se ka Haut Conseil ladɔnniya mɔgɔw ye o y'a fɔlɔ ye a filanan an ka kibaruya dɔw lase an balimaw ma an Maliens de l'extérieur minnu sigilen bɛ jamana dɔw la ni depuis un certain moment kibaruya jugu bɛ kan ka fɔ a ko la donc an y'a ɲini ni conférence in fɛ an ka se ka ko dɔw walawala ka ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ mɔgɔw ye. Mauritanie jamana ye min depuis indépendance waati sɛbɛn kun man cɛ min b'a yira k'a fɔ ko jamana fila u denw bɛ se ka taa ka na bɛ se k'u ka baaraw kɛ bɛ se k'u ka kow kɛ ayiwa waati dɔ nana se sisan Mauritaniens fɛ yen u ye sɛbɛn dɔ sigi n'u b'a fɔ ma ko carnet de séjour o tɛ anw Maliens dɔrɔn koyi u y'a sigi de farafin dunan fɛn fɛn bɛ yen min tɛ Mauritaniens ye a laɲininen da a bɛɛ fɛ a bɛɛ ka carte de séjour in ta donc o tɛ Maliens dɔrɔn kungo ye k'a fɔ ko ni Maliens man kan ka ta an tɛ se ka don o kɛlɛ la laɲini de bɛ se ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka taa o jamana ɲɛmaaw fɛ o ka se k'a lajɛ sigiɲɔgɔnya la dɛmɛ min bɛ se ka k'an ye pour que ko bɛ se ka nɔgɔya an ka Maliens ma minnu sigilen bɛ yen mais kɔsa nin na o y'u ka élection kɛ président sigi ayiwa mɔgɔw funteni na o bɔra kɛnɛma ka taa taama ko an ka Maliens dɔw yera o taamaw na o dun n'u ka sariya tɛ bɛn donc u y'u minɛ k'u bila kaso la u nana jugement kɛ min kɛ o bɔra ko mɔgɔ minnu marchera ko fili de ser'u ma mɔgɔw de taara ben u kan u ka yɔrɔ la k'u ta parce que ɲaami kɛra n'o tɛ u ma y'a la donc maa si sen ma ye u ka politique ko la mais minnu minɛna k'a fɔ k'u ka bɔ jamana kɔnɔ o ye minnu ye min carnet de séjour tɛ minnu bolo. Kabini nin jɛkulu in sigira kabini san 1991 san n'o ye 1991 ye ka na bila an bɛ donni min na iko bi a ka laɲini ye ka Mali jamanadenw lakana k'u to Mali jamana kɔkanaw la ani k'u sen don u ka sɔrɔ ani yiriwa siraw bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se adamadenya nasiraw bɛɛ lajɛlen ma walasa ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka Mali jamana jɔ. O ka lakɔlɔsili y'a dɔn a tɛ tɛmɛ n'i ye jamana fɛn fɛn ta i bɛ taa sɔrɔ an ka bureau kelen sigilen bɛ o jamana in kɔnɔ n'a bɛ f'a ma conseil de base des Maliens de l'extérieur i taara Algérie a bɛ yen n'i taara Mauritanie a bɛ yen n'i taara Libye a bɛ yen Angola a bɛ yen i taara fɔ France a bɛ yen Japon a bɛ yen a ye Japon ta ye donc o sigikun ye mun ye pour que u ka se ka ambassades dɛmɛ an ka Maliens kɔlɔsi la a n'u ladonni na donc k'a fɔ ko an ye mun kɛ depuis Haut Conseil sigira nin de y'a ka baara ye
depuis Haut Conseil sigira nin de y'a ka baara ye ka se ka maliyɛnw dalajɛ u ka yɔrɔ la ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn sɔn hakili pour que an taara fɛn min kama n'o ye ɲinini ye ani sɔrɔko ye o bɛ se ka yiriwa k'a sɔrɔ an ni mɔgɔ ninnu an ma dankari ɲɔgɔn na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ u bɛ taa mɔgɔ miliyɔn 6 la Mali jamanadenw na minnu y'u faso bila ni ka taa jamana kɔ kan yaasa u bɛ se k'u dahirimɛ ɲini ni ka segin ka n'u faso Maliba jɔ. Nin ye kunnafoni ye min n'a bɔra jɛkulu yɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Agence de voyage Sherifla ka hijilata denw kun sabanan olu wulila Bamako arabadenw juwe kalo tile 24 ɲina hiji o kadara kɔnɔna na sani u ka pankurun wulili ɲɛ Bamako pankurun jigi kɛnɛ kan Usman Kan ani a ka jatala Abdoulaye Sogodogo olu ye dasɔmusomuni dɔ kɛ hijilata denw na walasa k'u hakilinataw dɔw sidɔn. An ka jɛ an ka o sɔrɔlenw lajɛ. Agence de voyage Sherifla hijidenw ka jamakulu sabanan wula Bamako yan k'u kunda Madina kan Arabi Saudi jamana kan walasa ka to ka hiji baaraw kɛ. Kɛra arabado juillet kalo tile 24 san 2019 maison de haji la. Hijiden ninnu tun nisɔndiyalen ninnu kosɛbɛ. Alhamdulillah rabbil alamin nisɔndiya min b'an an bɛ Sherifla yɛrɛ fo fɔlɔ. Sabula an ye mankutu fɛn fɛn mɛn u ka baara in na an y'a sɔrɔ a mankutu in a baara b'o bɛɛ ɲɛ u ka cɛsiri b'o bɛɛ ɲɛ u ka mɔgɔladon b'o bɛɛ ɲɛ o la o nisɔndiya de b'an na kabi ka an yɛrɛ na k'u sɔrɔ yan an ye baarakɛla minnu sɔrɔ yan olu yɛrɛ an wasa fɔlɔ kabi an ma bɔ yan o nisɔndiya b'an na o la an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ baara kɔni taacogo kabi yan o ka ɲi alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada o kɛcogo ɲuman in na ka agence mɔgɔw fo ka foli ɲini ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ janko bɔko ɲuman na yan an bɛ se ka seko ɲuman sɔrɔ cogoya min na an bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Nisɔndiya min bɛ ne na a ye nin kɛ min kama an bɛ dugawu k'aw ye Ala k'aw ni karamɔgɔ bolo mɛn ɲɔgɔn bolo nin ye baara ɲuman de ye a ye nin kɛ an fana ka mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bɛna taa taama na an bɛ foli k'aw ye ani cɛ ani baraji Ala k'a bila kɔmi diya na. Ne kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ peut-être ka d'a kan an ka kofa fɔlɔ t'a la samedi donc filanan taara lundi bon anw bi labɛn na bi araba ka se ka taga an b'a ɲini Ala fɛ konba fila in bɛɛ ɲuman sera an b'a ɲini Ala fɛ anw fana Ala k'an fana ɲuman se hali maa min ti kɔnpaye wɛrɛ min di sirifila ye kɔnpaye bɛɛ lajɛlen Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman se a bɛɛ lajɛlen de ye silamɛw ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o k'an ye Ala kira kanu kosɔn Ala n'an ka sirifikɛ barika n'o y'a seri Serifu Usmani Marani Hayidara ye ale de kɛra sababu ɲuman ye ka taa n'an ye hiji la an b'a ɲini Ala fɛ o sababu ɲuman Ala de b'o dɔn Ala k'a sara o la sigi kundiya ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di anw ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ taa bato minnu kɛ Ala k'a minɛ an n'a ye Ala k'a minɛ ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye Serifila yɛrɛ télévision mɔgɔw an b'u fo ni silamɛya foli ye k'u fo ka cɛsiri la. Agence ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'u ka nisɔndiya ani ka wasa yira ni baara in ye. An bɛ yan bi hiji hukumu kɔnɔna de la n'o ye 2019 ta ye agence Serifila kɔni ye anw choisi k'an kɛ guide ye mɔgɔ sɔrɔ hijiden minnu bɛ yen nɔ an ka se ka bila olu ɲɛfɛ ka fɛn caman yira u la donc o de y'an sekun ye yan bi mais an b'an profiter yan ka foli di an ka sababu ɲuman ma n'o ye Serifu Usmani Marani Hayidara ye ka tila ka deli Ala fɛ Ala ka si kuntagalajan ani kɛnɛya d'a ma ale min kɛra nin ko in bɛɛ sababu ye mɔgɔ sɔrɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka hiji kɛ lafiya la cogo min na n'i taara Maka ani Madina ani yɔrɔ tɔw la i ka se ka i jɔ kira ka kira nɔw la ani kira ka tamasire minnu bɛ yen i ka se ka i jɔ u la cogo min na ka visite kɛ Ala bato kɔfɛ donc an bɛ nin foli in bɛɛ lajɛlen segin ale de ma. Ala tanu k'Ala barikada ka ɲini setigi Ala fɛ halisa an ka taamadenw ani Mali taamadenw Ala ka a bɛɛ ɲuman don yanni an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko ne ka convoi ye bi ye ou bien n ta ye sini ye nka ni an bɔra ka ban n'an donna Maka jamana kan a bɛ bɔ convoi ko la a bɛ kɛ Mali ko de ye. O la sa an bɛ Ala tanu ka a ɲini setigi Ala fɛ agence bɛ baara kɛ Ala jati kama ka se ka taamadenw lafiya an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ ta hɛrɛ la k'an na hɛrɛ la o la an b'an karamɔgɔ barakala kosɛbɛ n'o ye a Seyid Serifu Usmani Marani Hayidara ale ye nin baara daminɛ don min na kan kumakan kelen pe de b'a da k'a fɔ ni kɛlen bɛ k'a daminɛ fɛn kama ni Ala ko tɛ Ala k'a tiɲɛ Ala kana barika don a la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko hijiden kulu sabanan min wulilen filɛ k'u kunna Madina kan o tun bɛnna hijiden 100 ani hijiden 2 ma Ala ka o ɲuman se.
Amina Yarabi Ousmane Kanala Koudou Oumne Kabeni Alamsadou joué Kalo Kliemura Anindure collectif des associations pour le développement de Djanginebougou Nyeta Sabatili Djakulu Otonde wi boli doke wala sa ka se kuka ni songo ya ujira ka sangani bara doyi bara mununi ulubika ke sababu ye ningana ni embouteillage chamai uga siraka ado were be kata kunche sirabaka kasaraula don temeni una uya jira ka fo ko jekuli nkunye langini chamanke ka gafe ubla kata buka sigida nyama yaso ani uga sigida manyema uyoro wala sa furabise ka soro gelea nuna ka digwi nguli kabuka nga ubela jelena umajabi jonjon soro ukofe Samaira Sanugo Baba Keita ani nunkone oluka soro leundu o kelengo ka wulika jo chama boloda ni ka damakashiu ke kanyeshi jamana nyama umma deme besika takanyeshi Rui Sheikh Sherif Ousmane Madan Aidara mo umimbe wele Djanginebougou sira ka sangani degumunu be abulila no watina mimbe talike agudron chencheni ani akrada senunula shifi jekulumi sigileme Djanginebougou konona be wele collectif des associations pour le développement de Djanginebougou o bora ninka okanusungo ya ira ka sangani bi alam saya doinye kanyeshi jamana nyama umma baramunu okumu konana oya yira kafo ko Djanginebougou sira blama buli de nguchama ba kono munu be talike embouteillage kotika balu o munu be bange kuma accident na anga bi boli kunte dore kanga nisogwa yira c'est-à-dire anga autorité municipale la kanga nisogwa yira anga ministère ni anga nyamugo to bela sira ku nkan parce que anya papier chaman do biman bla be sans flabo anya papier do fan chama sira tuma chama amba ye ubina barakala uba tiketike aku fambe tiketike ndo me sira ushenga be a création be ka accident chama provoquer anga orola anga dinga do anga orola ite do ngelen soro ni ma me ko doni do kato ka dinga do dévier au trado benba dola au trado strama dola ou bien au trado mudotiki dola alama yasaade o de kama an ren ni deguna c'est-à-dire depuis wati na accident macha an papier do wala chama wana anga gitrona be jika sege sambe niveau na sano dongo do c'est-à-dire dogo do riba me ka fako sa ou bien accident do de be no mu aju ni songo ya kewali kofe la nyini te flaye Djanginebougou goudron ka glan kanya chogo mina mogo bese ka tane ka sege ke afe ka sorone amakeni geleaye o de la nyini kuma bayi fanga la nyini te dore u kana anga fon labe kana anga fon egitron munu ye baraka précisément c'est de utla la barala ou bara no en tout cas bara contrôle la abanga sigida de nyataka la mais nous tla la barala ko siga anga gitron labe la ben chogo la anga la nyini ode anga la nyini te dore anga la nyini ode en même temps anga caniveau funa be boucher lendo uba boga to caniveau utache fabla ka jiga kono o funa be ka amuti ajire to be fe anga gidro nga dogo ka tla ka faro o fen fana kan vraiment kelme degu here ani degu here do o kelen o ka funange nufu ni ko tare ka sangani o ka faso jobara enye dugutila ka wa ira ka fo ko demzenu besika o jigida ulu ka deme kan shu ani kle baw barado mimbe bla yiro wali kadra konnana an hakilila ko sutini ni barala parce que ba ka dugu de kama mo ni degura de bi boni fendo yere sagote mfemni ande flaw kana de kabi ni sari site ni min dabe sirakola ni papier ma dominga kalo nani ye bi fe man ali mo kele man jo ki be na Djanginebougou sira la je abe etamina fama kunla donc onu so goya de ko samina nganu so goya ira population na bi ani merila ani goroneri fanala papier dira no be de ma amana ka ko dugu bara kamade ame jamana de ga nyeta fe kala donaya kafo kada na nusongo ya kewali damina faka tabla afori wati la kuma kan kelen de kume demzenunda aunga goudron ka glan ne ka se auma chugomina mogo besika boli ofe ne kata o seyoro la kasora amakene geleaye baw ni ya takalage sira jora kabu yiriwali barawla ori banse ka jien fanwere kuna fonia wala soro musa fomba ka soro londo anga je angulu nyamada Général Gilbert Djendere Blaise Compaoré kala kana jakulu kerengere nyema minguma fe ka kafo jaso furanjoro kafo san 2015 septembre kalola nama sirasro nabe boga jenine kabi kiri kunlona ka sabuka na kala pasaba okunye anyini kiri nyema fe kafo yoro dobe olumase ko famu mana kiri kajo ba kiri rebe katata chuko mina kwate kata sharia kono o kera sababu ye ka kiri lo nga sega sega lu kele ko fe kiri nyema fe bangera ukalla nyini na o mana kiri bito atachugula mabishe
sigi ani maa 4 ɲɔgɔn na olu de ka kiiri bɛ sen na kabini san 2018 février kalo la. Général Gilbert Jendere ale kɛn bɛ ɲɛkun ye barisabu ka da ka don min na furanjɛrɔ k'a fɔ jaso cogo bi ɲini maa min y'a jira k'a fɔ ye jɛkulu ɲɛmaa ye ko furanjɛrɔ k'a fɔ jasora Conseil national pour la démocratie furanjɛrɔ k'a fɔ jaso jɛkulu ale de y'a yira k'a fɔ a y'o ɲɛmaa ye a senfɛ maa 200 ani maa 70 jogina Burkina ka denw na ni nka maa 10 ani maa 4 bɔnɛ a nin na. Maa wɛrɛ min dɔgɔ fɔlen do fana k'o fana bɛ sɔn ka kɛ ɲɛkun dɔ ye o ye Blaise Compaoré ka ministre kɔrɔ ye min ɲɛsinnen kun do Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Général Djibril Bassoulé. Jamana tɔgɔla kiiri ɲɛmaa min bɛ ye kiiri bulon kɔnɔ jamana ɲɛmaayaso fan bɛɛ n'o ye procureur ye o ko n'i y'a d'ale ma ko kiiri ɲɛmaaw y'ale lamɛn u ka jaabi laban bɔ don si kaso ka da ninnu maa 2 kun kiiri bɛna warawuli a cogo la kokura. Maaw kun hakili la k'a fɔ jamana ɲɛmaa kura Félix Tshisekedi ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ye ɲɔgɔn faamu janko dɔgɔkun min tɛmɛna maaw balala k'u ye ɲɔgɔn ye dɔ la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nka ale bɛ makɔnɔni kan ka kɛ gouvernement jamana ɲɛmaayaso o tɛ ka se ka sigi hali n'o y'a sɔrɔla Félix Tshisekedi sera ka ministre ɲɛmaa dɔ sigi o n'o ye Sylvestre Ilunga ye mai kalo tile 20 tɛmɛnen ka b'o la ka na bila bila gouvernement ministrew ma se ka dɔn o de kosɔn diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ɲɛmaa Antonio Guterres a ka ciden min bɛ surunani dɔ la Congo bina k'u ka Congo jamana kɔnɔ n'o ye Leila Zerugi ye k'u bɛ wele da maa 2 ma jamana ɲɛmaa kura Félix Tshisekedi ani jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila u k'a lajɛ ka bɛn ka dɔ k'a ka gouvernement kura di jamana ma bawo jamana ɲɛmaayaso nda ye farati ye. Félix Tshisekedi yɛrɛ sigira jamana ɲɛmaaya la ka mɛn ka sɔrɔ ministre ɲɛmaa ma se ka sigi o kɛra sababu ye maaw kun bira ka funu dɔ ni Congo Kinshasa jamana kɔnɔ. Leila Zerugi y'a yira diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka ciden k'a fɔ sigikafɔ min bɛ senna maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ u k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔtɔ kɛlen d'u kɔrɔ Congo Kinshasa jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu ye setigi jamanaw ye ni jamana ɲɛmaayaso kura ma coko a ka gwɛlɛ cakɛɲɔgɔnya ka se ka sabati u n'u ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka d'a kan ministrew ni u caman de ye baara kɛ ɲɔgɔn ye. Tunisiakaw ka jamana ɲɛmaa BG Kaïda SFC fatura ka sido san 90 ani san 2 la ka bɛn ni Alamusa juillet kalo tile 25 ye. A ladara lapitaninzo la araba wulada yanfa fɛ furaw minnu kɛra la olu ma se ka mago ɲɛ a ye diɲɛ to a denkɛ ni o ye Afed Kaïda SFC ye o de galela ka kɔrɔfɔ in latɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a sina k'a fa jata k'o bila ni ka bolo kɛ k'an bɛɛ da o ye nka ma dɔ wɛrɛ da o ka kuma na kabini o kɛra maaw bira ka sɔmi fɔ jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ nana i dase a ma k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye diɲɛ to juin kalo tile 27 tɛmɛnen a kun balala ka lada bana dilan ka surasiya lapitaninzo la Tunisie duguba la Tunis ka sabu kɛ degun dɔ kun ye a sɔrɔ o kun kɛra sababu ye ka maa caman ziga n'o y'a sɔrɔla a na wuli fɔ dɔw yɛrɛ kun ko k'a lajɛ kalata min bɛ kara kuru la ko k'o labɛn nka sina ka ɲamati kɛ a wulilen a sera k'a ka jamana ɲamaya baaraw kɛ o dɔ kun ye ka se ka jamanakuntigi sigi kalata ni wasadensigi kalata olu kan ka kɛ don minnu na ka tɛgɛ nɔ bila kɛ o sɛbɛnw na olu bɛɛ sera ka kɛ a fɛ ministre ɲɛmaa ni o ye Youssef Chahedi ye ale yɛrɛ kun kumana ni jamana ɲɛmaa BG Kaïda SFC ye a wulilen ka bɔ a wulile juin kalo tile 27 ka bɔ o bana na ko bɛ cogo min na a t'a lajɛ k'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ni jamana ɲɛmaa kura wɛrɛ bɛ ɲini ka bila a nɔ na o kɔrɔfɔ dajira ale a la ministre ɲɛmaa Youssef Chahedi fɛ a banna kɛ o mɔ. Cameroun Mbaba Yaoundé kasobomba min bɛ yen wilikajɔ kɛra kasoladenw fɛ kɔsada in na dɔw yɛrɛ sera ka boli wo nka lakana tigilamɔgɔw sera ka don tu la k'u fara ɲɔgɔn kan bibi in na fanga sinamatɔ ɲɛmaa minnu minɛ bɛ k'u datugu n'o ye Maurice Kamto nɔfɛmaw ye olu dɔw de jateminɛ bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ k'olu kɛra ko in ngolokoloba ye kaso kɔnɔ bawo olu fɛnɛ minɛnen don o kasoladen ninnu caman de labɔn bɛ kaso kɔnɔ ka taa n'u ye yɔrɔ la u tɛ lakodɔn yɔrɔ min kunnafoni tɛ sɔrɔ u kun kan wa politikimaw jɔrɔ bɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna fanga sinamatɔ ɲɛmaa minnu bɛ fiɲɛ na ko barisabu ka d'a kan Cameroun ni n'a ɲɔgɔnna ko ni tɔgɔ yera a la bɛɛ hadamadenya hakɛ burujawalew de bɛ ɲɛsin mɔ Maurice Kamto yɛrɛ a ka ɲɛmaa danga ni o ye Mamadou Mouta ye o bɛ maa minɛnenw na ka fara Anglican fɔyɔrɔ maa minnu minɛna minnu kan bɛ ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Cameroun na o maa ɲɛmaa dɔw a jiramɛ k'a fɔ olu fɛnɛ sen bɛ a la jamana ɲɛmaayaso ka babu sentigi kɔni y'a yira k'a fɔ Anglican fɔmayɔrɔ maa minnu murutilen don n'olu dɔw sera ka minɛ
minɛ k'u datugu olu bɛ kasoladenw juli la ka kɛ murutili ka wa Maurice Kanto fangasinamatɔ ɲɛma min y'a jira k'a fɔ ale de ye sebaaya ta jamanakuntigisigi kalata la ani cɛkɔrɔba Pole Biya ni ɲɔgɔn cɛ o n'a ka maa minnu fɛnɛ minɛnen don k'o ka danga fɛnɛ da bɛɛ a la ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna ka taa ni u ye yɔrɔ la yɔrɔ min ni u kunnafoni ti mɛn. Somali faba Mogadishu meri wulikajɔ dɔ kɛra Bamanjiw fɛ Sebabulakaw a jirala k'a fɔ maa 6 bɔnɛna a nina wa meri yɛrɛ jogina n'o ye Ibrahima Omar Osman ye a kɛ Sebabulakaw ka babu sendigi ni o ye Abdulaziz Abu Musab ye a ye kunnafoni di kɛ kunnafoni diso la min b'u tɔgɔ la k'a fɔ diinɛ lapasabaw kun b'a fɛ ka ŋwara da diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ciden de la k'a bɔnɛ a nina Somali jamana kɔnɔ ni o ye James Swain ye wa diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma ka ciden ni o ye James Swain ye a bɔ mɛri da fɛ lɛrɛ kelen furubara ni wulila yɛrɛfa su dɔ y'o baratuya yɛrɛ la ka sin k'o furu a n'a kɛ ɲankuma o kun tɛ kunnafoni kalamaw ka fɔ a bɔra maa in kɔni donna mɛri kɔnɔ k'i yɛrɛ kɛ mɛri cakɛla ye ni nka maaw hakili suɲa ka sɔrɔ ka furubara ni wuli n'a yɛrɛ ye nka o y'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ciden kɔni bɔra mɛri da fɛ ka ban. Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump a ye sariya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta min dagalen don a ye ko droit de veto wasaden minnu kun b'a fɛ k'a babali maramafɛn feere Saudiya jamana mɔ Yemeni kɛlɛ la a ka dabila maramafɛn kana feere bilen a ye sariya sen kɛrɛnkɛrɛnnen min da ko droit de veto n'o dagan b'a ye o bi kɛ sababu ye ka wasadenw datugu kɔnɔ Donald Trump kɛtɔ ka droit de veto in da ka wasadenw ka laɲini bali maramafɛn feereli Saudiya jamana mɔ Yemeni kɛlɛ la a ko fɔ wasadenw ka faamu k'a fɔ u ye nin jariya se min da k'u bɛna ale ka maramafɛn feereli bali Saudiya jamana mɔ k'a bi kɛ sababu ye fadenya min bɛ Ameriki ni a ɲɔgɔndan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko Ameriki bɛ jasi o jamanaw ɲɛkɔrɔ kelen filanan jɛɲɔgɔnya min bɛ Ameriki ni a cakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ sanni feere na sira la a bɛ Ameriki jamana kɛ dalankolon jamana ye ka layidu ta e ma se k'a bɔ a sira fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ Ameriki ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn cɛ lakana na sira kan i jɛɲɔgɔn mago jɔlen don lakana mina na lakana mina b'e bolo e ka dɛsɛ k'o lase i jɛɲɔgɔn mɔ k'a bɛ na ni tigɛ n'a ye wa miliyari caman de fɛnɛ bɛ taa ka Ameriki wagande da a senfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini Saudiya jamana maa ɲɛmaw ye u ka kunnafonidila ni kɛnɛ karaba u ma da o mɔ ni ka laban k'a boso Saudiya lasigidenso kɔnɔ Turki duguba la Istanbul Jamal Khashoggi a kɛra sababu ye ka maa caman ɲugun Saudiya jamana na wa Ameriki wasaden ninnu fɛnɛ kɛmɛ ka Donald Trump bali maramafɛn feereli la Saudiya mɔ ka sababu kɛ o de ye ani diɲɛ donko don denmisɛnninw bɛ ka kɛ falatɔw ni yatimɛw ye Yemeni kɛlɛ la sani dugu cɛ Saudiya jamana n'a jɛɲɔgɔnw bɛ ka susuli kɛ u ni siyaw ni ɲɔgɔn cɛ. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ farikolo ɲɛnajɛ bina kun kan an bɛ dɔ fɔ basketiko kunnafoniyaw la Mali samata sɛgɛw olu bina Afro-CAN masculin Bamako 2019 o basketi kulonkɛw o tako fɔlɔ baaraw senfɛ Maroc fɛ ɲɔgɔndan in a kun cɛra 61 69 de kan Maroc ale kanuna a kɛra ka bɛn arabadon juillet kalo 24 ma Salamata Maiga kɔnɔna na Amdalayi Ase 2000 kɔnɔ Yusuf Kulibali ani Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don ka gayni bollandola wuli ko fɔla ye Maroc jamanadenw ka galabu de bɛna kɛnɛya kosɛbɛ mun bɛ kɛ sababu ye o bɛ colu caman don ka malidenw bali o ka se ka colu kɛ o bɛ kɛ sababu ye wuli ko galaye bɛ kun cɛ munga ni kelen ka taa Maroc kanu na 13 ni ka taa Mali ka ɲɛkumu kan wuli ko filanan na Mali bɛna na gangɛ bawo o bɛna dɔ fara o ka senayɛlɛn bollandola kan nka tɛna bɔli kɛ zabu o tɛna ko Maroc jamana na hali n'a y'a sɔrɔ o gɛrɛla kosɛbɛ munga ni segi ka taa Mali ka ɲɛkumu kan 31 o bɛ kɛ Maroc ta ye wali kelen dafara ye kuru 3 ye bollandola wuli ko filanan Mali mana dɔ fara cɛsiriw kan o cɛsiri bɛ kɛ sababu ye sanga 7 sani tako sabanan ka bila Mali bɛna na filani bin kɛ bollandola in kɔnɔna na 35 Mali jamanadenw ni Maroc jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nga o wulugo sabanan ma fɔ k'a bɛ kun cɛ wagati min na Maroc jamana bɛna na kɛnɛ minɛ 50 ka taa Maroc jamana kanu na Mali ta ye 42 ye wali kelen a fɔ kuru 8 danfara wuluko 4 na ani wuluko laban Malidenw bɛna lajɛ ka fɔ b'o galabu kɛnɛya nga Maroc jamana tɛna sɔn zabo kelen bɛ ni ka fɛrɛ min dabili min sigi sen kan Mali jamana tɛna se k'o wuli
o bɛ kɛ sababu ye tulonkɛ bɛ kuncɛ Mali denmisɛnninw ka ɲɛkumu kan 61 Maroc jamana ta ye 69 ye wali kelen halisa kurusegi danfara min kun bɛ wuluko sabanan kɔnɔ o de bamanen to la fo ka taa tulonkɛ kuncɛ. An cira an bɛ se k'a fɔ a détail caman bɔra an yɛrɛ la vu que n'an ye premier quart-temps deuxième quart-temps lajɛ an ye ballon caman perdu n'an ye statistique lajɛ bon an y'a ye u ye mun sɛbɛn an ye ballon perdu a bɛ ballon 22 bɔ bon basket la i tɛ se ka ballon 22 perdu match kelen na k'a fɔ k'i b'o match gagner a ka gɛlɛn kojugu a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ ballon 22 n'i y'o perdu n'i y'a jateminɛ o bɛ bɛn bi naani kɔ de ma n'an ye score final lajɛ a taara bi 60 kɔ de la bon i m'o tigɛ ka bɔ la an k'a kɛ hali ni m'o bɛɛ dɔn i m'o kilancɛ tigɛ ka bɔ la a tɔ tɛ to bɛrɛ ye erreur caman bɔra an yɛrɛ joueurs la bon ani manque de confiance dɔɔni fo jouer laban bon donc jouer laban yɔrɔ o tɛna se ka kɛ a daminɛ yɔrɔ ye quoi ni mɔgɔ b'i ka ni score suguya dɔ ye n'a taara k'i to ni wulila k'a fɔ i bɛ wuli fo jouer laban na n'aw score bɛ ɲɔgɔn na cogo dɔ la a tɛ se ka marcher à chaque fois a marcher an bolo contre Algérie mais nin na a ma se ka marcher an bolo bon donc yɔrɔ caman bɔra an yɛrɛ la quoi. An ma dogo aw la que an ka cɛkunda on pêche beaucoup au niveau des seniors donc nous on veut an bɛ fɛ k'an ka équipe reconstituer o de y'an ka objectif principal ye an b'a fɔ la compétition bɛ daminɛ waati min na an bɛ k'a fɔ an bɛ titre nɔfɛ mais on sait ça c'est en bas dɔn an yɛrɛ bolo ye bonus de mais franchement avec l'effectif qu'on a en bas dɔn nous on est en train de reconstruire une équipe il y a déjà c'est avec l'entraîneur an ye objectif fixé et objectif ye c'est de se préparer pour l'Afro Basket 2021 donc Afro Basket 2021 a tɛ ɲɛ ni équipe ɲɛnama t'i bolo déjà aw ye bɔra ka juniorw ye donc dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka taa ka don a la effectivement an ka seniorw dɔw fana bɛ yen minnu jusqu'à preuve le contraire an tɛ ka se k'u sɔrɔ parce que u tɛ ka sɔn ka na coach y'a fɔ an ɲɛna il a raison le Mali n'a jamais joué avec son équipe type dɔw bɛ yen hali bi o bannen don an bɛ wililen don an ye démarche kɛ n'Ala sɔnna ma ɲina parce que déjà il y a beaucoup qui nous ont répondu. Ils disent qu'ils sont prêts à venir jouer avec nous. Miya demi-finale tulonga wuye o bolo dalen do wula ina Maroc jamana do munun ngala sawe ne ga Mali sembo ole ni Kenya jamana do be ɲɔgɔn sɔrɔ Angola bololan dolanci kulu no ye Plancas Negrazu ye ole ni RDC Congo bololan dolanci la o be kari ɲɔgɔn na barabla tulo no ye finale ye o bolo dalen do Sibiri do Palais des Sports Salamatu Mayiga kɔnɔna na. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni so ɲɛmɔgɔ su fɛ ka lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadadu la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnn'o ma.